ختام قطب الأربع، وبين فيه الحلال والحرام، ونور الإله فيه شعشع وتكرم وأنعم وأغنى وأقنى وأعلى وودع وآتى ومنع وآتى ومنع وخلق ورزق وصور العباد فأبدأ، تجلى للجبل فدقدق الجبل من هيبته وتقطع، فسبحانه من إله يقبل توبة العاصي إذا تاب ورجع ودعا وتضرع. أحمده سبحانه وتعالى على ما أولانا من النعم وعودة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها في يوم لا ولد فيه ينفع. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، نبي يوم القيامة يقال له صل تؤتى واشفع تشفع، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته صلاة وسلاما دائمين متلازمين ما استحل من الأعماق. وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس، ابن آدم، كم من الذنوب وخطايا تشمع، ومن المظالم وأكل الحرام لم تشبع، ولم تنحى نفسك عن الشبهات وأنت للمواعظ تسمع، وقلبك من الحديد أقسى ومن الحجار أشجع، فإن من الحديد لما يلين، وإن من الحجار لما يتصدع. يا من اشتغل بالدنيا والفعال القبيحة يصنع، يا من أفرط في المعاصي أما لكلام ربك تسمع، يا من أوقته الشهوات في المآسي أما لك عين تدمع، يا من فاته نعيم المقيم أما لك قلب يخشى، كلا سيأتيك هازم اللذات ولا تقدر عن نفسك تدفع، وتخلو في قبرك بعملك وتودع، ولا بد لك فيه من سؤال ملكين ومن رؤيتهما تفزع، فالقبر إما غفرة من غفر النار أو روضة من رياض الجنة في نعيمه النفس ترفع، ثم تبعث لفصل القضاء في يوم لا مال فيه ينفع، فيه يشتد البكاء والخلائق من الحول تجزع، هناك يأتي المصطفى والأنبياء من حوله تهرأ، ويسجد تحت العرش ويسأل الله في سجوده ويتضرع، فينادي المنادي من قبل مولاه صل محمد تؤتى واشفع تشفع واشفع تشفع، فيشفع أحمد في البرايا فصلاتك عليه تنفع.
والحديث. روى الطبراني عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: إذا مررتم بالرياض الجنة فارتعوا. قيل: يا رسول الله ما رياض الجنة؟ قال: المساجد. نسأل الله لنا ولكم التوفيق والسداد، ونقول اللهم ارحم بأسنا وتولى أمرنا وفق أسرنا واجبر كسرنا واحسن خلفنا وبلغ أن مما يرضيك أعمالنا. اللهم اجعل سعرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل سعرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل سعرنا على من ظلمنا، وارزقنا قبل الموت توبة وإن الموت شهادة وبعد الموت جنة نعيمة. الحمد لله. تبتيك وبيعرفوا كعلى بركة على مين القرآن جي أكاد جونجي كانوا على كلام محمد صلى الله عليه وسلم كقرآن كأودك قطب السماوية واللبانية نودي كتاب منهم برا على يرو كدي أكل بالموما كجوم لسرا قرآن كرا ولو لباني أكو قرآن إن يكونوا أي حلال وفو أني وقرآن إن يكونوا حرام لك الله أني أنغا دو كسك أنغا كتا دو أني أنغا توتا وقرآن إن يكونوا على كنورو جوني او بانغيرا كفوكاندا سرافله كيشي سرافله كيشي نبي نيومان نو فتوغو وي كيشي سرا سرولي على اللي او بانغي انيا قرانا كونو وبانغلي كراني ني قرانا يي بونيامكو بلا جلينا على يني اسباتي القرانا كونو اني كفو علي ka hɛrɛ di jɔnma ka a kɛ setigi ye o bɛ ale ala ka latigɛ de bolo ka jɔn yɛrɛ bali se la o b'ale ala de bolo ka maa kɔrɔta o y'ale ala ta ye ka maa lajigi o y'ale ala ta ye tiɲɛ don nin walawalala an ye alikuranɛ kɔnɔ ala de bɛ kɔrɔtali kɛ nka jɔnniw bɛ kɔrɔta minnu sɔnna ala yɛrɛ la o mana kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye o de ye jɔnw ye ala bɛ minnu kɔrɔta ala ko ten ko bonya bɛɛ ye ale ala ta ye a n'a ka kira ani mɔminiw o b'a yira k'a fɔ diɲɛ bonya min b'i ye i ka donfini na min b'i ye i jɔyɔrɔ la min b'i ye i ka sɔrɔta la o tɛ bonya ye la ala ka bonya bɛ kɛ maa kan kuma dɔ la donfini lawasalen t'a bolo kuma dɔ la a ka du nasɔngɔ ka gɛlɛ a ma a bɛ si yɔrɔ min a b'o de sara ala ka maaba bɛ kɛ ninnu dɔ ye o kɔrɔ diɲɛ sɔrɔ tɛ foyi ye ni mɔgɔ min ka sɔrɔ danna nin diɲɛlatigɛ ma o kɔrɔ i ma foyi sɔrɔ ala ka nɛɛma la sabu foyi t'a la min ti ban n'i ye a so caman de sɔrɔ ka jɔ don dɔ la i bɛ bɔ a bɛɛ kɔnɔ so yɛrɛ mana caya i bolo i bɛ si kelen de kɔnɔ a mana kɛ cogo o cogo o kɔrɔ ye di ko fɛn in bɛɛ bɛ segin ala ma a nafolo na ban n'o ma ban e bɛ bɔ a kɔrɔ a fanga bɛ ban n'o ma ban e ta bɛ ban a la siga t'o kɔni na o kɔrɔ jɔn kan ka mun kɛ ka sabali ka muɲu ka koto jɔn ta la min ye bɛɛ tigi ye ni o de ye ala ye hadamaden kan ka sabali ni min y'a faamu alhamdulillah i yɛrɛ ye ni min ma o faamu i yɛrɛ la
sabu waati ko damade do bɛɛ b'i ta kɛ nka dɔ dɔ la an kelen kelen an bɛ bɔ yan an bɛ segin min ma o de ye Ala ye nka bɛɛ dama ka kan o kɛnɛ in kan ye bɛɛ faamaba min bɛ bɛɛ kunna nafolotigi min n'a bɛɛ b'a bolo se bɛ minnu ye nka o ni fantan min tɛ lajɛ o bɛɛ dama ka kan waatinin dɔ lahara kɛnɛ kan nka kuma dɔ la an b'a fɔ o ka jan kabiri diɲɛ in na yan a bɛ ban kuma min i b'a dɔn ko bɛɛ dama bɛ kɛɲɛ sabu a bɛ ban min o de ye ka taa dingɛ tigɛ ka an kelen kelen bɛɛ bila a kɔnɔ n delila ka nin fɔ a ye nka laseli dɔ senfɛ Bahlul a taara kaburu dingɛ la masakɛ tɛmɛtɔ ni o de ye olu de bɛ mara bɛɛ kunna silamɛya tɔgɔ la masaya tɔgɔ la sabu diinɛ in yɛlɛmana ka kɛ ten Bahlul tun bɛ yen a bɛ ka kaburu su kolo minnu ni olu dɔw bɔn bɛ kɛnɛ ma a bɛ ka olu de ta k'a lajɛ ani waziru tɛmɛtɔ bɛnna n'o ye min bɛ masaya la o don o ka kankɔrɔsigi ye a ko nin ye jɔn ye Bahlul ko ne de don a ko mɛ i bɛ mun na kaburu la tan a ko n'an bɛ su baro ɲɔgɔn ɲɛ a ko o ye kuma jumɛn ye a ko n'an bɛ su de baro ɲɔgɔn ɲɛ nka n tɛ ka baro ta dɔn sabu n kun nana faama ye jumɛn ye n ka taa o fɛ baro kɛ fantan ye jumɛn ye n ka taa o fɛ baro kɛ mɛ ɲɛ bɛ kolo ninnu na n tɛ k'a dɔn jumɛn ye faama ta ye bilen min ye fantan ta ye a ti dɔn o waati titiri bɛ diɲɛ na ye yan de ye o de la n'Ala y'o kalifa e la n'o tɛ Ala ye se min k'i ye i nana cogo min fantan min filɛ o fana nana ten de nka Ala ye se kɛ i b'a dɔn k'o ye diɲɛ bonya ye Ala y'i kɛ faama ye o ye diɲɛ bonya ye Ala ye fɛn bɛɛ segin e ma i kan ka o segin Ala ma ni faama ka laadiriya ye ni nafolotigi ka fɔnisiriya ye ni jɔyɔrɔtigi ka ko to Ala Taala ye jɔnw man de faamu nka ni nin faamuyara bɛɛ bɛ lafiya nka nin faamubaliya tuma dɔ la o de bɛ adamaden ba i tigi la n'o ye Ala ye i n'a bɛɛ nana cogoya kelen tama t'a si bolo nka Ala nana samantiya kɛ e ye diɲɛ na yan Bahlul y'o de fɔ ko n ti k'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na nin ye lahara ma se fɔlɔ dɛ diɲɛ tɔ la yan a ti dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na o de la silamɛya ye fɛn dɔ kɛ kalan dɔ ka sɔrɔ an bolo an bɛ taa hiji kɛnɛ min kan ko miliyari b'e kun dɛ mɛ miliyari guloki t'i dɔ yan i ni fantan ka kelen don a ka munumunu a ka alikaba tawafu ɲɔgɔn fɛ ka kelenya yira k'a dɔn ko se bɛɛ bɛ segin Ala ta la ni bɛɛ ka kan o de la fo kira Muhammad al-Mustafa a ka kumakan nana se ko ka hiji kɛ sen na k'o de valeur ka bon k'a kɛ yɛlɛnka kan ye mɛ o ye o don de ye sabu u bɛ bɔ min ka taa min ka bɔ Madina ka taa Maka hiji kɛnɛ kan sahaba sotigiden ye joli y'a la a senama ye joli ye o la bɛɛ ka tugu ɲɔgɔn nɔfɛ ka taa kɛ kira ye o de suganti mun kan sabu mɔgɔw k'u yɛrɛ ye hakɛ kelen na dɔ kana jɔ a yɛrɛ la wa ninnu fana ka u yɛrɛ kolo k'a fɔ an n'a bɛɛ ka kan nin ye fɛnba de ye o de la ni mɔgɔ min ye se sɔrɔ ka yɛrɛ dɔgɔya sɔrɔ Ala ye fɛnba k'i ye nka mɔgɔ ka dɔgɔ ko faama don yɛrɛ dɔgɔya b'a la walima nafolo b'a kun a y'a yɛrɛ dɔgɔya Ala ye o de ka dɔgɔ nka Ala y'o de fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ a ko nin bɛɛ b'ale Ala de bolo a n'a y'a kalifa maa min na min ye a minɛlan ye o de ye sabali ni muɲu ye faama don ko Ala y'i kɔrɔta n'o ye foyi t'a sabati ni sabali ni muɲu tɛ nafolotigi foyi t'a sabati ni sabali ni muɲu tɛ Ala ye min bonya ni dɔnni ye k'i kɛ karamɔgɔba ye foyi t'a sabati ni sabali ni muɲu tɛ o de la Seyid Sharif Usman Madal Haidara a y'o yira an na a bɛ nɛni minnu kɛ a dɔgɔyama minnu bɛ kɛ a ye mun fɔ an ye o de ye sabali ye wa o de y'an taa cogo ye ka sabali ka muɲu ka ko to kotigi ma a b'a ɲɛnabɔ anw bɛ da o la aw kan ka da o la nin ye kunun tɛmɛlen ye ka bi se
mɔgɔw kan ka da la ko ni sabali tɛ foyi tɛ se ka taa wa n'o sabali kelen ye ala min ye bese sini b'ale ala bolo ala k'o yira na hɛrɛ la o la alhamdulillah kitabutigi ko ten k'a bɛ seereya ma foyi tɛ yen ala ko a bɛ seereya k'a fɔ muhamad ala ka ciden don ala ka jɔn don muhamadu min lahara dɛsɛw kɛlen kamanaw gannen ɲɛw bɔnnen bɛɛ jigi bɛna sɛmɛ ale de la ko i ka ala wele ala wele an ye nin y'a sɔrɔ bɛɛ haminen don bɛɛ jɔrɔlen don nka ɲɛ bɛ sin min ma o de ye seyidul mursali k'a fɔ an ɲɛ jɔra e de la lahara kamanagan ka bon dɛ o de la ala kira ko ten o yɔrɔ saba bɛ yen du sigi si hakili tɛ a ka duden ye munna dutigi o kɔrɔ dudenw ka mara bɛ e de bolo o kɔrɔ ni dutigi tɛ a ka duden ye jɔnni bɛ jɔnni ye maa si bɛɛ hami bɛ n'a yɛrɛ ye ala ko lahara ye don de ye don min adamaden bɛna boli a ba ye jigi bɛ da ba min kan den bɛɛ bolo a bɛna boli a fa ɲɛ fa ye den ka jigiya ye a bɛna boli a furumuso ye a bɛna boli a wolodenninw ye a bɛna boli a balima ye jigi bɛ da nin duuru de kan den jigi ye ba ye kabini denya kɔnɔ min b'a ko k'a bɔ bu ni sugunɛ na nka wa den ni ma cɛ ti a bangebaa cɛ tin foyi tɛ yen min bɛ se o hakɛ ma fa jɔyɔrɔ lajɛ den ka ko la jigiya bɛɛ ye fa ye ka den to hakɛ dɔ la wa fa yɛrɛ jigiya bɛna kɛ den ye ni waati dɔ sera nka minnu bɛ boli ɲɔgɔn ye k'o de filɛ nin ye i furumuso i wolodenninw i balimaw jigiya bɛ min nin kɔfɛ mɛ ala ko don min na jɔn bɛna boli ninnu ye mɛ munna ala ko cogo di ko a kelen kelen bɛɛ hami bɛ n'a kunnata ye k'o de y'a to tɛ se ka jɔ ɲɔgɔn ye o de la sabali de ye jɔn taalan ye denw mansaw bonyali u ka hakɛ kana tiɲɛ a bolo jɔn ni o de kan ka taa jɔ ala la n'o ye dugadenya ye n'o tɛ den min ni a taara jɔ ni denkadenya jurumu ye o tɛ se ka jɔ a ba ye sabu nin ye jɔnniw ye o de bɛna lakana i ye jɔnniw de bɛ boli a fa ye a ba ye n'o tɛ kuranɛ ko ten o ko dɔw bɛ yen yanqalibu ila ahlihi masrura dɔw bɛ segin u somɔgɔw ma u faw ma u baw ma u jɛɲɔgɔnw ma masrura u nisɔndiyalen u ɲakarilen u ni mansaw bɛ ɲɔgɔn kunbɛn nka minnu y'a kɛ ka ɲɛ don dɛ fa min y'a kɛ ka ɲɛ n'a ma denw ka hakɛ tiɲɛ u ka lamɔw ma tiɲɛ a bolo a ma denw to diɲɛ yaala la o fa de ko don mɛ fa min y'a den bila sira jugu kan den minɛlen fa in tɛ se ka jɔ den min kɛra mansa ma denkɛ den den minɛlen fa tɛ se ka jɔ walima fa minɛlen den tɛ se ka jɔ la muso min y'a cɛ tɔɲɔ cɛ min ma kɛ laadiri ye cɛ min ye dan sago a ka maradenw kan wa a bɛ nin cogo de la jigiya in o ye diɲɛ ye ni maa min fɛ diɲɛ jigiya in ka duume ko a ye kɛ ɲumankɛla ye a ye kɛ ala ta kɛla ye ɔ nin kamanagan kɛnɛ kan si min kɛ ala kira dilan kira bɛ taa sujudu kɛ k'a fɔ a bɛ ala wele bɛɛ ye ala b'a fɔ la muhamad sujudu banna sali to o ta wele da i bɛ min wele da o bɛ d'i ma sɔrɔ nali don i bɛ minnu sɔrɔ nali n bɛ diɲɛ olu ma n bɛ diɲɛ olu ma an bɛ kitabutigi ko di ko jɔnniw bɛna sɔrɔ nali ko ala kira bɛna sɔrɔ nali kɛ filibaraya jaabi tɛ sɔrɔ nali koyi i jija i ka ye sɔrɔ nali mɔgɔw la sɔrɔ nali mɔgɔw ye jɔnniw ye minnu bɔra u ka kɛta juguman bɛɛ la k'u ɲɛsin ala ma u sɛbɛ la ka ɲuman daminɛ ka walejugu bɛɛ to yen faama minnu kɛra laadiri ye u ka fanga kɔnɔ olu de bɛ sɔrɔnali ko sabu k'a bɛɛ ti dafa fili minnu b'a la i bɛna sɔrɔnali o kama nafolotigi minnu ka nafolo donna da ɲuman fɛ
minnu ka nafolo kumaniyara olu ko tɛ minnu ka nafolo taara haramu la olu ko tɛ la minnu y'a don daɲumanw fɛ nafolo sɔrɔ cogo bɛɛ tuma dɔ la a bɛɛ ti jɛya dɛ o la minnu ti jɛya i na sɔrɔnali i ka ɲuman kama ye dɔnnibaa na sɔrɔnali dɔnnibaa min a y'a cɛsiri ka jɔnw bilasira mɛ min ye jɔnw fili dun min y'a ka dɔnni bɛɛ kɛ yɛrɛ yirala ye n ka dɔnni o de ye walima tiɲɛ fɔlɔ dɔ bɛ yen n ka bila o de kɔ la i jija i ka i sɔrɔnali mɔgɔw la ko kɛta bɛɛ t'i dafa jɔnniw bɛ sɔrɔnali alakira bolo filibaraya cɛ minnu sɔnna ka fɛn dɔ kɛ ala ye cɛ minnu sɔnna ka yɛrɛdi dɔ kɛ ala ye ko wa ko dafa dɔw ma kɛ mɛ nin kan ka yira e la o sabu kira mamadu mustafa ko ten maa o maa nana ni wala hakɛ ye k'i ka sɔrɔnali ta ne kan n'i ye walimuso tigɛ a cɛ de bɛ jɔ n'i ye walilanwolo détourné a tigi de bɛ wele i ye maa min dɔnyɔ i ye maa min neni o de bɛ jɔ hakɛ bɛ minɛ mɛ jumɛn bɛ yen bilen e yɛrɛ kan k'a lajɛ sa o kɔrɔ sɔrɔnali b'an ka dɛsɛw de kɔnɔ an kan k'an jija an ka ye o cɛw la a n'a musow la an bɛ surunya kuma la yan k'a fɔ don gɛlɛn n'o ye lahara don ye ala k'an ta kɛ a la hɛrɛ don ye o la kira ye jɔyɔrɔ saba min fɔ ka tɛmɛ o de ye mizanu pese yɔrɔ la ye ko maa ti maa ye la kitabu di yɔrɔ la ye maa ti maa ye siratu tigɛ yɔrɔ la ye maa ti maa ye bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ ni jumɛn ye ko ne bɛ kisi sɔrɔ de likulli imra'in yawma'izin sha'nun yughnihi an kelen kelen hami bɛ ne yɛrɛ ta bɛ kɛ di jango maa wɛrɛ o de la ala dɔrɔn minɛ n'i ye maa minnu sɔrɔ ka fara o kan i n'olu ka taa nka ala ka t'u bolo sabu n'i ye fɛn o fɛn minɛ i b'a dɔn ko don dɔ la dan bɛ a bɛɛ la dɛsɛ ko bɛ a bɛɛ la lahara kɛnɛ ye o kɛnɛba dɔ ye an bɛ dugawu kɛ sayyidi sharif usman madan haidara ko ala ka a ɲuman segin an ma taama yi hali bi ala k'a tɔ kɛ wasa ni kɔrɔta ye an ka taaba minnu taara a b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka hinɛ u la ala ka yafa k'u ye an ka jamana hɛrɛ basigi o bɛ ala bolo yarabi ala k'a don a kɔnɔ dekun bɛ an ka mɔgɔ minnu kan an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'a wuli ala ka banabaatɔ ala k'u kɛnɛya ala ka kɛnɛya di an n'u ma ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhammadu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh